Malikono ani maliko kan ka fo ka walima do ka sangani bi arabadonya ye janvier kalo clé mugwa janvier kalo clé ta ani nani do kana ji mala ne sa nya mina mate mai ni ble kalo jatela sa sam ne ban sa ngana ya ka fo ka walima do ka bo ni sikito ko kuranga la jebugaka so ma do do mi medam ne tene ka tabla la musa 10h 11h dala ko yati aya famu sana fo be jaki sana fo ba an la pani ulu ba anto kile tan nan na doro katana yin kile mwana an na ankoro talo ndo sa anga chefanshu anga kelege choto la dum ema delika atobe do ni mbosare ema delika denda ni shi jetere ay madulwe wa kama ngane boke mala yare kana kamara ga kamera nasira university la bajite ka demba ka kene ay waka foli di bela jeli masamaira malikono maliko kan an fileli baga nan kanu bakaw fenfen sogomaduno jemukan kanu she la tele jabaran sanfɛ an bu fo ku barkada ka ku bismillah ka jabaran so malikoro ni u ka sogomaduno jemukan u daboto bi araba sogomada ina kokura tendo awo ulala kurati jemukan ana abuluda kosebe biye arabai awo j'avais clos clitan nanido kosebe adonga ante obo sene folo aywa samaira o te basi donga o te dore anga produisara ko ka damne Lipton Zara te Zara fokata CTNS ma on hakila so kamara fa ambulu de ke ka farkana o am tanga technicien fanfe ka bitake Lipton Zara ka bitako yado anga koyi aya anga Lipton Zara premier mi ka so ka singana chendo amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene tiens mon père Nika dites-moi ani mbo kundo dima te Zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise kilo ni do abia amangani sisan kɔni ye teko da te Zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye makelen ka danga mɛna budoji Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye makelen ka danga mɛna budoji lala kuyati samaira dugubla o kafshala dawuli o sanu kosebe bamana kote kosebe manivi domaine turumi ni yo di ibeke do mala fili wallahi sirati gala ni ngunya ndonganye kosebe donga asebe koronyana anyana titemeninga albi jemga ana sense dala sona samaira na mbora te Zara la ina fola dala kula amedo anga clip du jour konnana anga bi clip du jour anga sekondi dongo tigla mamba mbulu keneka o ma folo e baba kulubali o jiginta ala kana jiginta amina ya rabbi ko mo fa be sai be balu iba be sai be balu ngani jigi sara domi jena tike be gelea alle be buila yaro nala kuyati ala kan son jigi mauna amina ya rabbi manivi jiginda o ga komandi manivi jiginda nala kuyati ya foto manyana maya o nege be buila wallahi ala kana jiginda amina ya rabbi aiwa baba kulubali ko jiginta anto nyamada ado
ifuru cheba sa ifuru muso manasa ibali maumana ba ada madeni jigita seli doya manasa jigita mimire tabaga chogu seli ba manasa jigita talibaga chogu seli doya manasa jigita mimire tabaga chogu Mamurudu manasa jigita talibaga chogu sungalo manana jigita mimire tabaga chogu oyo ya manasa jigita talibaga chogu demulu manana jigita mimire tabaga chogu Odelani ku jigindani gadi amani ala jigindani gadi amani ala jigindani gadi amani jigindani bimirila ala mi wari go jigindani bimirila ala mi fini go jigindani bimirila ala mi samara go jigindani bimirila dumini go jigindani bimirila ala mi shiyara go jigindani biya lala kuyati baba tamana au ina fa tumina kosebe baba yara sigina kanti ako lala kuyati ma fani babisa ibi balu lala kuyati ngani domeni jigiti lala kuyati adola nyana maya abigele ay bulu wallahi ako ushatigala meddo kanyere kosebe lala kuyati ala kana jigindaya mani bi jiginda o kanyana maya o mandi lala kono fono bala amuda ele angodo kono kosebe no wati na maklo nyele jolendo wallahi ko bi kuno fono bala kembe ka muvo kosebe kama wakli ka fo an daya la ka la kale asebaba olube oyechen ai wa samaira ya fochugo mina amda nga yiribiri info kono na nduno kono samaira hakilla bi do mbaye mali jamana konnana o kasangani anga journée nationale de la souveraineté retrouvée o saosa ni ndo nyogoni o janvier kalu kletan nani ali be nyena maya mali fantan nan de la jilinfe o stratégie fesa e sor ma ulu koni hakilina jigike o keren ni ala journée nyere anyena mali anafauka lala kuyate medeli ka fuyi dombo menyon fe nga adola akona ko tekilenye ako ni atagalage biye arabaye ako bini araba chamamanka biye javeglo klita aninani ani klita nani chamamanka ako lala kuyate muna ka sobo yake javeglo klita aninani samba flani mungwane fla kabini juma doyando yi lala kuyate mali jama kono dombora ka chochi ka uka kanu ni ka ta ka yira kanyeshi anga jamana kuntugo mo ndala kuyate kumana mina jema keme ka kodo na ndala kuyate kirengara nyama mimbe tali kesi diawu kumana mina o keme ka juri jor au nkana ndala kuyate ni odawu shwali ya aunye fakase yumwama ndala kuyate ako odo kumukonnana jamana kondo ya ayira ka fo angoni aunta ye malikoyi wala kuyate usiratigala anga deme beta kanyeshi jamana nyama uma akolala kuyate okera ka be yafma bala janve klo kleta nando de ma nyafi to mena samba fla anim woni fla kerengena nyama abina juma do andoma akolala kuyate na manya ka fo obo ochokola akolala kuyate mimi fuye nyina oye atakonnana ye ako otawonnana ako nyina obara kasigi senka ndala kuyate kasangani yafma bala dakuminye odeye ka fo anga yera maworo ya soroli ndala kuyate akake sababu anga ba maliba jo shini ba maliba okodo ako lala kuyate usiratigala ode
de da kun ye min tara u fɛ Nala Kuyate ako Mali jamana ministre so min kabara beta ka ɲɛsin Mali kura a lawaleyali ma Nala Kuyate Bakari Traoré n'a ka di ye o tɛ wa Nala Kuyate o de siratigɛ la ako ni a ye ɲɛfɔli kɛ ni donba in kan ako Nala Kuyate ako ni ye janvier kalo tile 14 ta k'a lajɛ ako o ko ni bilalen filɛ Mali jamana dɔfɔ kɔnɔ Nala Kuyate ka sanga ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka cɛsiri ani o ka faso kan ye ako don in yɛrɛ laɲiniba ye min ye Nala Kuyate o de ye ka se ka hali bi ka an ka drapeau ni ka ta ka fini fana sani dugu cɛ Nala Kuyate ka yira diɲɛmana k'a fɔ anw ka jamana o de ye anw ta ye a kɛto kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a ko Nala Kuyate o siratigɛ la o kɔni o bɛ kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka hali bi an ka yɛrɛma wɛrɛ ani k'a kolo don Nala Kuyate ka se ka hali bi ka yira k'a fɔ Mali jamana an kɔni an b'an ka jamana kɔ a ko o siratigɛ la baarabaw de caman bolo daminɛ a ko Nala Kuyate o dɔ ye min ye b'o dɔn wa o de ye ka se ka ɲ'a f'i ye cogo min na k'an ka drapeau ta ni ka fini fana ka yɛlɛ sani dugu cɛ la montée des couleurs nationales avec chant de l'hymne national Nala Kuyate na an tɛmɛna o kan a ko kalansow kɔnɔna na mana kɛ leçon dɔw kan min fɔ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ kalandenw ye min bɛ mana an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli kan leçon de modèle a ko Nala Kuyate a kɛto koyi bi tɛ man dɔn fɛ o kuma na sɛnɛ fɔkɛ an gɔnɔ Lipton Zara ya minga n'o mi ka ɲa ayiwa ana tɛ Zara faraka a hakɛti Nala Kuyate a ko n'an tɛmɛ leçon de modèle kan a ko min bɛ tali kɛ jolidi baw ye Nala Kuyate a ko u na taa ne k'o di an ka wolomasiri taabɔ ma minnu joginna kɛlɛ daga la a ko Nala Kuyate a ko o bɛ kɛ Bamakɔ ani marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ko Nala Kuyate n'an tɛmɛna o kan a ko jamana kɔnɔdenw na bɔ k'o kun da Mamadu Konate kan Nala Kuyate baw ye an na taa sigiba kɛ hali bi ka se ka yɛrɛmahɔrɔnya an filɛ ka o min sɔrɔ ko kura Nala Kuyate ni ka se ka yɛrɛ diɲɛmana k'a fɔ an y'a sɔrɔ a diyara an ye wa Nala Kuyate an jɔ mɛn a kɔ kɔrɔ a ko jamakɔw na danganamaya jabaraninw na ani radio sɔrɔ Nala Kuyate min na mana hali bi yafuma b'a la yɛrɛmahɔrɔnya in kan a ko Nala Kuyate nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a ko nin t'a bɛɛ ye dɛ a ko o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen minnu jɔra daminɛ Nala Kuyate ka sanga nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min na ɲɛnamaya Mali jamana fantan a nana bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn ni bi janvier kalo tile 14 ye professeur Namori Kuyate ale de y'a fasiri professeur do dɛ o dɛ ale de y'a fasiri an sera ka min salo ka bɔ ɲama dɛ histoire kɔnɔ kɛ o do awɔ Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan an y'o fɔ maaw ɲɛna n ko bi don ye donba ye Mali jamana kɔnɔ bari Mali ka yɛrɛya ni o ye souveraineté hakili la bamanankan na a bɛ tali k'o de la o do o de bɛ ka ɲɛnamaya bi Samayira ka hakili jigin k'a fɔ an ka Mali ministre bɛɛ lajɛlen bi olu kɔni jiginnen don an ka kalansobaw kɔnɔ ka se ka taa nin yɛrɛya ye ni souveraineté ka taa a kalansenw kɛ ekɔlidenw kun kalansow kɔnɔna na yaasa sini maliden kuraw olu ka se ka sɔrɔ ka bi Lala ne kan in bila mai ayiwa ne y'o f'i ye n k'an ka tezara dɔɔni d'i ma ni tezara ko f'i ye Lipton Zara kan ni tezara ko wa tezara ko dɛ ayiwa baasi t'an ka taa ka bɔ essor la ka taa indépendant na n'an sera indépendant na Samayira min bɛ tali kɛ Kidal ale marabolo école karamɔgɔw ni waati laban ninnu na olu ni Kidal maa ɲɛmaw ka fara Menaka taw kan u tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ k'o sababuya kɛ ko école karamɔgɔ ninnu tɛ ka taa kalansow kɔnɔna na o siratigɛw la u ka saraw kun tigɛra nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana ɲɛmaw ye wele da k'a ɲɛsin marabolo ɲɛma ninnu ma k'u ka école karamɔgɔ ninnu ka sara di u ma Nala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ma Mali jamana minisiri min kabaro bɛ taa ka ɲɛsin jamana cɛmancɛli bɔraw ma ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation Nala Kuyate n'a ka di ye a fɔ jamana gouvernement kotigi gale don général de division Abdoulaye Maïga ale tɛ wa a ko Nala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko kibaruya caman kɔni bɛ bi min ye a sɛbɛntiya k'a fɔ a ko jamana ɲɛmaw kɔni Nala Kuyate o kɔni ye diɲɛ di marabolo ɲɛma ninnu ma min bɛ tali kɛ Kidali ani Menaka la o y'a fɔ cogo min na o kun kɛ mɛ ka école karamɔgɔw ka tɔrɔmɔɲɔ minnu kɔni tigɛ Nala Kuyate o ka se ka tigɛ kurulen bɔ a kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko i y'a fɔ cogo min na a kun taara ka sababu kɛ ka yira k'a fɔ jalaki talen ka bi école karamɔgɔ ninnu kan ko bawo Nala Kuyate o ma taa o ka baarakɛyɔrɔw la Nala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ kɛwale don min ni a naamɛ lakanabaliya o waati kɔnɔna na Nala
Lala Kuyate minge mesababu katani segini ka ugela jamana yoro dawla ako Lala Kuyate kasangane uka bataki doye mini okunyata kanyeshi yafma no yata kanyeshi jamana nunu marablo nunu nyama ya soma Lala Kuyate mimetalike ikolekara moko kalafsale kulu les syndicats signataires okunya ayira kafo Lala Kuyate minya to alibi Lala Kuyate ulukol masiga uka baraka yoro la soro ako kunchama be ala ako Lala Kuyate akunfolo ako l'attitude du directeur de l'académie d'enseignement de Kidal pointant notamment un déficit de dialogue avec les partenaires sociaux et des décisions administratives jugées irrigides ako okunya yira kafo kuma nyonyo tala kateme yaf mabala Kidal directeur d'académie ani abaraka nyonyo nyonche ina fo akanga ka chogomina ako Lala Kuyate uyegele aye ako orebisiga bangemina odukunkeme yaf mabala ni sharia do taliye ni ne abisiga na ne kololoye Lala Kuyate otemene kofe olabana ka yira kafo Lala Kuyate olube yoro mununa ako asigi mandoko kasobe ke lakana Lala Kuyate ogele aye ako certaines injonctions faites aux enseignants notamment celles relatives à la reprise immédiate des postes ne tiennent pas suffisamment compte tenu de l'insécurité persistante sur les axes routiers du nord ako kaboya kata jamana korean fanfe ako Lala Kuyate adola adegun akabu ako Lala Kuyate sira kunfe sani kata yoro masoro ako Lala Kuyate owati ene kamana gante ba ako Lala Kuyate urokin keme sababu kasiga yaf mabala sege mika walma kasira ka nati oduzukuna okumala ka tacho de nyini tumina okasiga ta o hakilla tigale ani otane ko kishi ako Lala Kuyate ako ni atagalage onu ko ni de keto ofe ayira kafo ekolekara mo nunu o masiga ta ka barayo la wa okasara okuntigara Lala Kuyate akira sababu kasiga na furugu yaf mabala owati karanko nyama munu be umara bolo kono ani ekolekara mo nyonche fagasi okalla fasale kuluma nga kibara duma ko mbora kabi shaka Traoré ale kafola aye ajira kafola Lala Kuyate jamana nyama ko ni jendi Kidali ani menaka marabulu nyama oma okatika kurlembo ekolekara mo ka tormonyoku Lala Kuyate akajigo okajufa kono Lala Kuyate ina faka nga jigo chogomina Lala Kuyate adono kera na ke jismaye sabera ne ko ka fasa muruda ka go abiga chogodi ani do ka al sala ka jismaye amina ya rabbi hakili mala ko dama kato eni panankele ngono samaira anda tunsira ni kibaro ya imaya no betarike mali karamugo dolani o karamugo sinayo yi alika la halaya o kasangani atunye lai murudo wa karamugo do ane bula be kele ni ambe ke nyini ngasake muri ni karamugo abeti kele ya esi kelendo kelente magala de aiwa muri ni karamugo manga kele nyo ana au dan fara don chukudi aiwa ana ustaz ada manjawara kono asiko da fara fanye murni karamugo o da fara uzo adam jibaraben adam mujaraben wati na mun salula yaro naso na awulu meshi ngola koni yonde mamadani murni karamugo madani kelendo aiwa ko mo ni senifuyi onga on me ni ndowa onga seben nge baye museba mafuko karamugo ako karamugo sina yo ana to karamugo sina ana kete sake ana kete aiwa la hala me bolo dmenga bisama Lala Kuyate oyele makorodu na kuulare ay lara mimbe ekuru nyere jonna ofoyi ay wanklo bila ako Lala Kuyate ako jonga ala maka pakole kuna kama yake Lala Kuyate ako maison centrale d'arrêt de Bamako Bamana ngara wori jumaye ote malika soboma eri Bamako kasoboma te kosebe ako karamo sno yogo nato okonana ka farafna nyo kumeba senandalonda ka otolagay fasiri sebe mbadi ya usebe aya sebeti obayira ka sira ingaba c'est depuis la maison centrale de Bamako que Karamogo Sinayo suivra le reste de la Coupe d'Afrique des Nations. Ces deux-là au Maroc sans le Mali auquel il avait promis les trophées. Français Njembe. Abito kasobo de konana ka kanito ne ka obolonda lage Lala Kuyate bauni atalage obola ka Maroc jamana kono ko Lala Kuyate mina ni Mali resintala bile ni akunyi ilairita kafo ana walamba tane kadi Mali omimo akeratinde nazara kando akoda Lala Kuyate akelengo fe ka do franje ne ko temeja mabala Gardavilla la sagolila Lala Kuyate 14e arrondissement opposition
la Lala Kuyate kunu tarata don o labana katane aye tribunal de la commune Katila Lala Kuyate mimi mfuye utarayi kirete ya mawo nyekoro Lala Kuyate amanya mingo place sous mandat de dépôt oye karamoko sinalugo oye mandat da kangami Lala Kuyate katane aye Bamako kaso bomba ko banane anenyonche ako sababu mimbela o donwa ko trouble à l'ordre public OK abisa ke sababu kasika yaf mabala furba basigi ni koche akola ya kwete kibara ngoni asebenchera independent fe kasanga ni yaf mabala ba police la kado ni asebenchera kafo Lala Kuyate wa kilintede mi kumfara me akano ubetarike siriga aidala akola la kwete ofana be mana de puina koi ako ofla binaka biya okonbe Bamako kaso bomba konnana sirigi haidara in samayra ke to de te million sabadis na yoma sabadama Lala Kuyate yaf mabala ni okun yeme bolo sanfe chokomina ale klala ka la nyini fana o moko ka sna yoko deme ni waru chili ne ga juru strafe donc ko lufla Lala Kuyate kada mo sna yoko ani sidige aidara bi ona tobi ni ka demi finale to fo ka se finale ma ni ko fle kasubomba o konana Lala Kuyate akoni ye atagalage ako mafla nu temene ko fe ako mawere ko no besika ye nu ko ina Lala Kuyate madama munu ngol baro be bolo sanfe jatara afini vanaba chama aku Lala Kuyate munu ngu don temena okun yera kalama wasna yoko dafe aku Lala Kuyate wala saka sika agako ne ka ayanga bonya aku Lala Kuyate ulu koni ulu sente na folo Lala Kuyate kasani baro ne atuwayi aku Lala Kuyate kamakle jigi kafo kalama wasna yoko yera kafo ana wala mbata ne kadi ba malbama Lala Kuyate nga ana mari jamana senzene tabla yaf mabala barabla folinu oto finalewa Lala Kuyate ngongo wala saka sika wambata kufa doga million kemeta ne ko di alemo Lala Kuyate ko baro kera ochugola uruna me sababu ni sirige edra togoyi ale fanaka ayera soro kulungono o mi ngoni ni akun labana ka million sabata ne ka di Lala Kuyate okono kunyi fenye mi yera bolo sanve kachaya akonga amanya mingo Lala Kuyate mali jamana anse mora turuna bawo senengile jamana urude ya anse mbo ala Lala Kuyate amanya mingo karamo sna yogo ani sirige aidara bi Bamako kaso bomba konana fasiri keba MBS do anya salo kabo independent kono Lala Kuyate ebunya bala samera ami do ke yara biyama alaka karamo sna yogo ka fara haidara kala ku bela jile sirige aidara aiwa ana tanya fetsaw Lala Kuyate ni nyinte da gese ko kele kana tu singe go so kele samera kabo independent kono kadu indicateur de renouveau kono nando no kono amita nyoro di Sahel na sira samaira mi metalike école so nyema do lani o directeur o ale ko ni minele no ba machiti la mo feni watina Lala Kuyate ako kasanga ni kibarado nakadi kasanga ni oka bataki doye ako nyoro di Sahel a directeur d'académie d'enseignement Lala Kuyate aye kibaria a seventia kayira ka fo monsieur Salifu Sumunu Lala Kuyate bema au second cycle au directeur do ako Lala Kuyate ko majugu nunu ye tiga meleke akana Lala Kuyate ne ka ta ka tunu ayeyewu Lala Kuyate ako bataki nkonnana ako nyurisali deaye o directeur d'académie d'enseignement ako Lala Kuyate aye ayira ka fo ke wali ngone akera kabini janvekelo kleta ani sabai samba fla ani mwani woro ako Lala Kuyate ni atalage akera nyurudi sayali umara bro de konnana alabana ka no fetugo ke aka alibi batakila aye ayira ka fo Lala Kuyate ulu ko ne benike wali nkon kasi koni dana Lala Kuyate bawo ke wali do mimbe yaf mabala dankare manevi o kala kanala ako Lala Kuyate o seyatigala abise ke sababu kasi ga bisi basado kalanko buna kunka o yoroko fulina bawo uka kalangoro o nyema de mnena ako Lala Kuyate o seyatigala o konika deme ani deme obeta kanyishi yaf mabala e kol karamo ima imetari ke msi Salifu Sumunula ako fakase abaraka nyombela jenemo ako Lala Kuyate alibi nyurju sayali adrete de l'académie alabana ka wolida kanyishi ndibana nyama ma fere ani dabalu ukasigi singa teliala chogo mina msi Salifu Sumunu abnyuma besiga se on ma ka soro abe Kenya ani nina Lala Kuyate chogo mina obaro besika ke ako Lala Kuyate uwele ukoni tara ka nyishi ndibana nyama ma
igira gudumya la kuyate ale da ya fasiri anya salo ka boyoro mina odeyi indicateur chendo samaira ni do ka alsala ka ni cheba ya nyuma sika ka dimba ya ma amina rabbi o ka to indicateur kon alsa amta fe ma foot o te balontana o ka gungana yi albi e dabolawa aiwa samaira ayira ka fo ku federation o ko ma chama koni a bureau kon nana oluye u ka walansemeni o ye ku ka démission di lala kuyate ako ni ataralage ni dunya fi yanga kuma damena ngoni sa nyamina ngoma te kalo jate do sanga na nyami ka bi janvier na aiwa ala kuyate inanga chance gi mayon ako imune kera ako fian jumu jume ode chira mali balondana ko ba osoba ko nana ni oye fema futi ako dala kuyate nyingale tomi ko mala ka ke machama fe ako mali jamana ansembora farafna nyon kume osira ntalonda balonda barauka ni mala ka ke mala ko jamana ko nana 8e de finale la ani Sénégalais yi on dashiri dala kuyate ako okele minge ako fema futi atonde amatani sababu nyonko dala kuyate uluko ni walanseme abena fo o représenter abena fo uluko ni walanseme kayira ka fo dala kuyate ulu te ble fema futi kola atonde ble dala kuyate akonga okon manye folike kuin Allah halala akola dala kuyate to sera to anga akala ya ako depuis mali jamana ansembora bulonda barawla la kuyate jamekelo kile kononton samba fiani mo wora temene kasangane ane Senegal ka bulonda yi akola la kuyate akira 8e de finale de la akola la kuyate farukulu nyanaje utewa ate fotene farukulu nyanaje kanumbaw krengere nyama sena bulonda barake baw la kuyate akanumba chama kono mbora ko kanuso ngoyo yira ko kadusu kama yira la kuyate kayira kafo kuluba mimbe mali jamana bulonda ko kuna dala kuyate no oyi Fédération Malienne de Football a chornyona ode fema futi ko jamana nyama o kala gene ka fule kolochi ne ka da kolochi dala kuyate ma chama ayira ka fo ko fema futi ko dala kuyate ko ote barala ko ka akuli ngoni ka fule kolochi ne ka da kolochi dala kuyate ni ya takalage okoni dala kuyate oshuma ko adumaje amballa ka ye ka fo dala kuyate ko afema futi atonde ma tane so bonyongo uluko ni wala seme ba ni so manyana minna dala kuyate be munge ibisigi ite so jorwa ko ba ko oni ntiko yira dewa oni yo yira de boy mani yi ngoni ne be mani video su kashi oni yira ni video jola ge ikala ge tan tukola bayra ku aduni alage masara mani abina fo nganti ta salo ka bo jokono me samaira ni ko inka chukola ala yira de ya Allah tike ni bi ngadu gardien tu ballon mino aya mino ate masika basginai aporo kutura ka botega la minge olu fana ka dula dara se inteliara ba défenseur oui ballon ko nyiglenu lala kuyati akoni ataralage o kene biche antama ko ne ayira ka fo dara kuyati mali bocho ya nko inata amaka anfele koyi ako bo mano ba fo ko santan falige ni ma falikame ibi sirafra chama do ko dara kuyati aunta ko meke sa meta ne ka segiti ko anta kunye yafma bala wala mbami ko anto soro dara kuyati ko barata la ka ke alibi akechugala fema futu okonnana ako dara kuyati osiratigala ako niye ata kalage ko ka makeji ka fo mi metalike bi fema futu ora manyemala ni oye yafma bala atokode Bavier Touré. Il est à rappeler que le président de la fédération est actuellement en détention depuis plusieurs années. Ako dara kuyate ako miye kamana gankoye ako kulera nyama dara kuyate ko obe kasola ko obe sanchama bo dara kuyate ko barabe ke chogodi ako kulera nyama be kasola dara kuyate ko okata sanchama yi ko kasababu yake dara kuyate jelagu de tameka bi aka ko dans les cadres d'une affaire de détournement présumé de fonds alors qu'il était le DAF de l'Assemblée nationale du Mali sous Ibeka ako lala kuyate ko abe kasola ko mina lala kuyate odeye yaf mabala e tormonyo ko dode kumesena lala kuyate mamina ni akunye dafuye jamana wasablo kono ka Ibeka ka watula ako lala kuyate okunkoro abe kasola ako lala kuyate ni atakalage ako yoro mabesera nyingere ka fo femi ya to ni baviete ko lala kuyate o degu ne be anga fema futu kanwa ko wala ma ko lala kuyate ko munedo ako ni ngoni ya dabole inza
o na manya ka fo o yere chama ye walansama ko kuma se be jamana nyama o ka mali bolongo ta ne ka lage jinema jorira jango ifrafna nyon kuma se na ba mi na ke kokora anga se ya se ni o yesu na la sona fasiri ke ba o ye join la kuyate fatiri ke ba anya salo ka wala jumena de indicateur ko indicateur du nouveau do Samaira aiwa iya fa chugumna sanware sa ana njigida oka ko 2027 ou 2028 e bala ko sanware note do wera kunya fa yansa andam nela anata lala ko yati ngakoma makete sa ana njigi sene sanware tala la ko yata ta nouveau zo hono kuma mle be sinali bi ba do refo kapela ko tuma ko ni balango lala nga to ka akilijigu ayisa ko be mo mine aya nya ko ni bi bi do refo ata nouvelle horizon ataka boku na foni bala nasira Samaira ameta mi bajangara marabulu nasira Samaira ibai ka fo dugu mi be ni ukoma ko gunjalan o dugu ko na be bajangara marabulu fe o ye ngoni bamanchi tigila motara bi dugu ko foli nka antenente meni ni kara sababu ye ka siga matan ko bonyo ulu bone unina lala kuyati janvier kilo kleta anekele samba flani mu wonu woro temene kodo ako ni jatiga kewali akera bajangara marabulu kono ako anyeshina yoro ma ode kunjala duguye ako obe kende yere marakafo fe ako lala kuyate ma chama ya ayira kafo ni kewali nkira sababu ka ma kono nton ko nikene karaba ma chama no ko lubana lala kuyate mingira sababu kasiga ma obulu kono fe no ko chama ke falaki ye ako kunjala dugu ako lala kuyate bi obe sanga bodala ako obe kinikini na kasobu yake lala kuyate albi jatiga ke ba uluka la malama do ye omi lala kuyate kenya foto ma dugu abe kende yere marakafo de fait akolela kote osiatigala ako collectif de la jeunesse des zones de Bajangara Bangas Koro et Douanza shifina ka kulu lala kote mimbe yaf mabala Bajangara Bangas Koro ani Douanza kono olu nongo ne fe orula ne ka o conflit kanyeshi yaf mabala kende o préfet ma lala kote chomena lala kote o kasika fereke jatiga ke ba nunu obe yoro mununa o kasika la kolo lala kote chomena wele kasika da kanyeshi jamana nyama ma akolela kuyate kasangane machama kafoye ke wale jugu nkela munu nyena ako so madayan fa one fe akolela kuyate maju nunu so la kado ya fa dugu nkonana lala kuyate onyeshu mama kan oye kise wulila lala kuyate otora odela kasiga ma kono do bojongo nu ko lufa lala kuyate kama chama bana katani machama werayi lala kuyate kama obo kono fe ne ka ake falaki ye lala kuyate akoniye atagalage baga fana otano ulu chama fain la ko te kawla jugo konu kele ko fe o fe o labana ka sentigeta la ko te ka o yera nyini ka tunu te kungo kulu fanta ane banda kono akola ko yate akokulu ako obe da jamana nyama uyi o kasega alibi yaf mabala fereke ka do fara yoro ko fule nunu lakanaka o mashire tabaw la ko yate uluka yele ka chani yoro ko fule nunu na to mena jamana kono don o biska ke aklesigi ane basiki kono mama ne toure ale de ya fasiri la ko yate on takela la folie ye Samaira atete meninga kami yere fu kasangani fasuru wala chugwe kafo ni mambo bi kuna funi bala ukonna na ustratika fa amta segena fiebo donna yana nga do jemuka akunflana nkonna awo amona gani dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni lele bara ni ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père ni ka ni te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e ni dɔn surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den
u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infuser de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te yen sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye ala Nala Kuyate Samaira Sanogo ni kunye libitun zara kosebe Nala Kuyate anye ofuru ne sino kan kun da faga son yaro nga nye frère soro ala imali murugumuni ngala anyo kala ani mina na ye doni yaro nyo fana faraka ubani nsama mini Nala Kuyate ninga soro ka mono zara doni ta ko mu Nala Kuyate kan ndugu malala aya yere soro wato anga dugu kunga ngokono kosebe Nala Kuyate Samaira anya fo ngu ni watina angoni be sanyele mafulula barka daka ala ye sankura irana ni année 2026 o amu kalo folori la o akaka mauku ka sahele mafoli ke ka duwa du ngenyo no kalo embe amu de la sawa yaro ala ka se ka sankura here di malien bela jema ani la nyini munu mana kubulu fana ka lase sankura en konnana ka se ku ke o strategie fesa an willa ka se ma folomna o tanga seida baya yaro atofo madame Doumbia seida Kadijatu Usman Haidara na bela jelema do banene yaro anserama akachake la nu o malite kasi ka taa dakunya damado nyiningali kala same foli la ja bi don yaro ne ma don ba bi don me ngon jatigi muso e ngala fana jatigi muso la ka jili muso yenye Samaira ya fama kana te madeni jamala ngono ya fama ko ngo shirifu jelle ya fama lala imbla ya shirifu ka jeli muso le kambla ya strategie ta mi soro kana ne haidara ka same foli la nyamada me alafu kala barikada ka 2026 ye o ye fisamatiya bare ala ye min kɛ an kan an bɛ ala fo ka da o kan bɛɛ b'a dɔn 2025 gɛlɛyara mali kɔnɔ kosɛbɛ a gɛlɛyara maliyɛnw ma nka maliyɛnw ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ka se ka gɛlɛya ninnu kun an b'a ɲini ala fɛ 2026 ala ka o kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka san ye ala ka an bɛn kelen ma gɛlɛya minnu sɔrɔla 2025 kɔnɔ ala ka an kisi olu ɲɔgɔnnaw ma hɛrɛw ala ka a jidi 2025-26 kɔnɔ kosɛbɛ toujours an bɛ weleli min kɛ maliyɛnw ye o de ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn kelen ma ka don da kelen fɛ ani ka bɔ da kelen fɛ bari n'i ko mali i ko maliyɛndenw an ka bolo di ɲɔgɔnma de bɛ se ka mali taa ɲɛ ka mali yiriwa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔba bɛ mali ka taga ɲɛ na i mana acte fitini fɛn o fɛn poser i k'a dɔn i yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔba bɛ a la donc an ka hakili ɲumanw ta ka baara kɛ et puis jeunesse fɛnɛ u ka baara kɛ ka wuli k'u jɔ u kana to kɔ kow la o de bɛ mali ta an ɲɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ ni wagati in na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ala ka garisɛgɛ ɲuman di an ma ala ka mali kolo suma ala ka malidenw bɛn kelen ma k'u don da kelen k'u bɔ da kelen hali bi tungarankew an bɛ dugawu k'u ye ala ka tunga nɔgɔya u ma ala ka faso nɔgɔya minnu bɛ a kɔnɔ ma donc kuma jan tɛ an fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo o la an tɛ bɔ kuma na n'an m'an fa fo an'an karamɔgɔ Aset Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra nin tele yɛrɛ yɛlɛli sababu ye cogo min na maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i b'a fɔ hali minnu tɛ maliyɛn ye nin tele in lajɛlen bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ de kɔnɔ donc an ka foliba bɛ a ye ka dugawu kɛ a ye ala ka si di a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka ɲɛmɛ a la ani Sherifla famille bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni wagati in na vraiment an nisɔn ka di an bɛ sɔgɔma don do lajɛlikɛlaw yɛrɛ fo émission kɛbagaw Samayira ani Dalala an ka foliba b'u ye kosɛbɛ
an tɛ bɔ kuma na an bɛ INPS mɔgɔw fo et toujours assurance volontaire en tant que l'ambassadrice de l'assurance volontaire an bɛ bɛɛ wele ka na assurance volontaire ma et surtout minnu bɛ kɛnyɛrɛye baara la u ka assurer u ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya bɛ o de kɔnɔna la. Ne la jaabi dɔn koyi. Samaira i m'a mɛn wa? K'a bɛ lala fo. A balaniya dɔn dɛ. Mais Samaira ne y'o de f'i ɲɛna. Minnu ko ne la fana. Sirifu ka jeli de ye ne. Ayi ne tɔgɔ fɔli u bɛ bɛn o. Nka ne yɛrɛ tɔgɔ fana fɔ i ko jangi bɛ ne fana dɔn. Samaira yɛrɛ mara an ka panko dɔw kunna ka maaya kɛ n'o tɛ fara mariki ma ye sisan dɛ. Tiɲɛ don. Ala Kuyate. Kosɛbɛ. Ni an bɛ madame Dumbuya fo. Walayi. Seyida Kadija Usman Aidara. Kosɛbɛ. Nela Kuyate k'a fo. Awɔ. A nisɔn ka di. Walayi. Nela Kuyate n'i sera ka kuma o kuma. Awɔ. A b'i bisimila bonya ani karama. Walayi a b'a ka bonya to a yɛrɛ la. Awɔ don. K'i bonya k'i bisimila. Tiɲɛ don. Nisɔndiya ani karama kɔnɔna na. Walayi Samaira. Ka dugawu k'a ye. Kosɛbɛ. Nela Kuyate an ka taa ɲɛfɛ. Ayiwa n'an taara ɲɛfɛ Samaira an ka maa filanan kɛnɛ kɔnɔna na an ye min ka samɛ foli ta ka se k'u lase maliyɛnw ma o ye Dawuda Kane de Dawuda Kane an b'ale fana ka samɛ foli ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na. 2025 kɛra san min a ko cɛyara jamana marabagaw yɛrɛ bolo ani jamanadenw bolo ko cɛyara an bɛ dugawu kɛ o crise mun tɛmɛna an bɛ dugawu kɛ Ala kana an ɲɛ da ɲɔgɔn wɛrɛ kan jamana ka bɔ fasi gɛlɛya ninnu kɔnɔ parce que depuis Ala y'an daw da an kun ma essence ko crise b'a ni nin tɛ an ma gɛlɛya diɲɛ kɔnɔ ni nin tɛ fɔlɔ ɲɔbilen komo tɛmɛna 80 an m'olu ye nin min filɛ nin an bɛ Ala tanu ka Ala barika da vraiment Ala ka an kana ɲɛ da yɔrɔ wɛrɛ kan 26 kɔnɔ n bɛ foli kɛ ka dugawu da kɛ ka barika da kɛ jamanakuntigi ani ministre a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ka jo cɛ n'a muso bɛɛ fo ka dinɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo 26 ni Ala ka kɛ hɛrɛ an bolo ne bɛ min fɔ malidenw ye jamana o jamana bɛ yen n'a bɛ taa ɲɛ wajibi ye gɛlɛya dɔw de ye an ye gɛlɛya mun kɛ 25 kɔnɔ an k'a ko malidenw ma se ka murutu ma se ka foyi kɛ o balila ne yɛrɛ la kosɛbɛ ne ye diɲɛ jamana caman yala mɛ yɔrɔ si ni Mali tɛ kelen ye Mali kini an bɛ ka taa sisan an bɛna taa ɲɛ ka d'a kan n bɛ foli kɛ gouvernement ni malidenw ye parce que n'i y'a ye an bɛ kɛnɛ min kan bi malidenw de sɔnna n'o ye président n'a ka gouvernement bɛ ka baara kɛ surtout ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka foli kɛ AES fana ye AES sera k'a faamu cogoya min n'o ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an bɛ kɛlɛ ka fɛn bɛɛ kɛ mɛ an y'o bɛɛ lajɛlen ku alhamdulilayi halisa Ala ka se d'a ma k'a yira fana initiative min n'u y'a ta ka tila ka banque créer AES tɔgɔ la k'an ka wari bila a kɔnɔ an yɛrɛ ye an bɛn'o fana sɔrɔ vraiment yɛrɛ ye dan tɛ dɔwɛrɛ ka bɔ k'i yɛrɛ fo kɔ kuma tɛ ne da foli kɔ an bɛ dugawu kɛ projet ba mun dilannen bɛ mɔgɔw k'a faamu kuranko kun ye crise dɔ fana ye mais bibi na mɔgɔw y'a faamu kosɛbɛ mɔgɔw y'a faamu jiw ɲini alhamdulilayi an fana ma seko n'a damayira la an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'a ko légume k'a kɛ ka Bamako ni malidenw bɛ servi jamana wɛrɛ k'olu servi an fɛ 26 ni Ala k'a kɛ hɛrɛ an ma Ala k'a kɛ kayira ye. Ala ka kɛ hɛrɛ ye Ala ka kɛ kayira ye Samaira ko amina yarabi an bɛ Dawuda Kane fo ka dion ka bɛɛ lajɛlen fo ni yɔrɔ in na a y'a fɔ cogo min na Ala Kuyate i sera Dio wa n sera Dio n'i sera Dio masiri ye mun ye na kɛnɛ tɛ di Samaira tiɲɛ i sera yen légume n'o ye sera yen légume fasulu dɛ ayi i sera yen ka Dawuda Kane yɛrɛ fo n'i sera nin yɔrɔ in na Dio sani ka don Ala Kuyate i b'a sɔrɔ gɔyɔ supɔmu karɔti tomati poivron a bɛɛ furu sa pomme de terre yɔrɔ a bɛɛ tonen bɛ yen sa i b'a fɔ ko a tɛ ɲini a bɛ kɛ cogo di mais a ka jan de Bamakɔ ni Dio ye kilo 35 de Samaira o yɛrɛ man jan n'i y'a ta ka lajɛ Samaira Bamakɔka muso caman bɛ yen nɔ chaque dimanche ou bien chaque samedi u bɛ bɔ Bamakɔ yan nɔ ka taa u ka naw san Dio ka segin ne yɛrɛ y'o seere n y'o caman ye parce que a da ka di i b'a ɲumanw fana sɔrɔ yen o de la n ko an bɛ Dio mɛri fo bari ka da kan maa n'i sen donna Dio a yɛrɛ fana b'i kunfa nakɛnɛw caman na o kɛ bonya ye ayiwa a ye n kunfa ne taara a ye papaye de di ne ma papaye awɔ n y'o dun a tɛ tɛmɛ o kan Dawuda Kane n'an bɔra ale la sa an na segin ka na Usumani Sangare hakili la o ye ale kɛra Sikɔrɔni maire ye sisan o yɛrɛ don yɔrɔ an fana b'o foli k'a la k'a fɔ jɔyɔrɔ in ta fanga Ala k'a d'an ma an b'a dɔn a bɛ se ka jɔyɔrɔ in fa Samaira bari ka d'a kan a ka wulikajɔw an y'o ye sigida fɔlɔ mairie kɔnɔna na ka sɔrɔ a yɛrɛ ma taa tɔgɔlata la Lala Kuyate Sikɔrɔni n'i ko Usumani Sangare
Mateo fo mai ka sanga ya fo cogo mina aka wuli ka jo baraka bo na ka di afo jira maraka fo galere kono wallahi anya no yi ulala la kuyati ya fo cogo mina ale mi soro kala sama amu nyamada na la sona amani ala fe mo ya de gumi soro sante minen kono 2025 o kanu nyona soro 2026 ala ka here bunya ka teme 2025 kan mo nyina ala fe gela fen min be no min be malika ame wati mina bibina mado anga jamana kundigu anga transition ASC président amu belajelen foni yorena o ka wuliga jola jamana ere basigi kama anga finitiki la ko fena vraiment kufu munu mugu yere di alama population kama kata tula sala sauche la sanjila vraiment amba amu kalifa ala mina ka kira kalifa teken ala ku ula yarabe ala ku la kana donc otemene ko fe anga dine mogo amu belajelen fu kerenkerena anga karamgo Ousmane Setou Madana Aidara amba fu aya wulika jom minke jamana ere basigila ame wati mina vraiment mafu kusube bambanci wale munun beno munun sigilendo an fe ano sisa kana an toro pour une population ka biu quoi kanga essence carburant balikado ka jamana kono du tonyo amani ala fa ala ka hakli nyuma nduma ukaboni kono nana inteslamé dinete karaba dinete fokana se ka tonyo la se mogoma donc anto oblast la mi amina kono tuguni anto oblast la mi amina kono ame wule bloma u be cheni mino ka do no ka fo boga mo ni kesala ka mo toro u ka boni kono anga se ka ambolo di nyogoma mali bi se ka bo ni ngele ngono mali ma doni ni ante jamana ndoni ni jamana mu ye basigi jamana de mais kanu ka ambolo klefa na lafia erete vraiment u ka laje u ka hakili soro ka boni kono donc ani fena ka laga wele bila jamana kono do mbela jelema anga mbolo di nyogoma anga nyogomine faso yemi ka avancer chogomina nyogom buruja ere joshua dinamo dowali anga jamana marabo dowali ate jamana fo tanye anga boni kono zenesi ayi wili anga mbolo di nyogoma jamana sinye sigi wore na fanga president fo chogomina kono ale esira zenesi de esira donc anga na son oma anga esui anga mbolo di nyogoma farafarali anga boni bela jelen kono anga mbolo di nyogoma ala kasika sankura kambolo yele masanye lala kuyati Ousmane Sangare kuma de kosebe ko farafarali angu dabla ni wati kan an tege di nyoma bar kono kulu jele ni be bifo bulu ngon dingli anyu fo o tsika beleta ko samba fen mo ni duru kosebe ko akera gelya chama kono ko nanya tege di nyoma Sangure ko lala kuyati ya fo chogo mina ula amisi akoro na la sona ko lala kuyati ni ngoni ni ndi farafarali kuma yi ko burujali bolo sanve katanya shi jamana nyama uma katanya shi dina nyama uma kanyeshi mabauma akulala kuyate ote masiba bala jamana singore akulala kuyate anka odabla chomina amesiga ke anyira yi na la sona Ousmane Sangare amba foni yorena aka odabura nuna amba fu kosebe bargada ka jabara miso nyere kanu ba bilibili no we shirif lateli aiwa nambora anga saile mafulu la sa o antna do anga dugu nganku amiti yaro ayani ofo kan mo nyere ya wo jemkan kono nimbere bala ame wuli ka se kumana madoma munu fara be hakilina nyimo ndama jena tige tabulu manka usra tige fe ba gidisa kuliwali alete madogole jemkan ngono samaira kunu yere dokumada ega ble lama yaro samaira ka fokan mboko yi ya yamse badirisa ma sangani wati anya ka fo madu ninga blastralu vraiment ya lame ibaro ka foku na fabala abe fendo fo kumado la jemkan ngono mo chama ba amisa témoignage ka ko fe afo tiere la ko chenga blastrali ka mi ori kama afana ya lanyi sangani wati amsama absega blastrali mike angudi anga kanu mbako o amsingata Abuja bate fanfe ya futo mina o yere do joy yaro nansira Abuja bate masa badirisa kulubali o akafolo mbambulu amu nyema daga soroka sikna o bebe ni muso kun kola bina sigide makorobo koro ba blasira kamunu be na be to ma kono mara be do min klema alhamdulillah ka chala fe fengo fe mana fala manga bo jongono folo kon wa sura ibaye fen chama fiye me magorbo bi ni blasira folo mina akuma chama be atibu kono kwa a folo an yɛrɛ fɛ bamaana n bɛ se ka misaliya dɔɔni ta o kan quoi komi Mali la siya bɛɛ bi yan mais n bɛ misaliya dɔɔni ta o kan a fɔlɔ n'an kun b'a fɔ an b'a fɔ min ma ko bɔdɔgɔla
bodogola kɛyɔrɔ la u tun bɛ e minɛ de e tun bɛ jiri dɔ munumunu n'an b'a fɔ o ma ko dɔgɔfɛn munumunu o dɔgɔfɛn munumunu na woroden 2 de tun k'i da kɔnɔ kelen min don kiniyan fan fɛ kelen min don numanya fan fɛ o tuma na woroden 2 min bɛ k'i da kɔnɔ i b'a munumunu siɲɛ 4 fo ka taa munumunu i ɲin tɛ se ka maga kelen na kɔrɔ tun b'o woro la mais hali sisan mɔgɔ caman t'o kɔrɔ dɔn filanan muso min tun delila ka den sɔrɔ wala delila ka kɔnɔ tiɲɛ e t'o munumunu o tuma mɔgɔ caman tun bɛ jɛnɛya to yen i tun t'a to yen ala kama i tun b'a to yen i ba ka malo ni i fa ka malo kama mari dugu bɛɛ de tun na jɛ k'a kɛ donc la dugu bɛna jɛ k'a kɛ waati min mɔgɔ minnu ye den sɔrɔ olu bɛ sigi kɛrɛfɛ minnu ma deli ka den sɔrɔ olu bɛ dɔgɔfɛn da munumunu donc la o kama mɔgɔ caman tun bɛ jɛnɛya to k'a fɔ ni a fɔra dugulama bɛɛ sigilen ɲɛna ko ne ye nin ko in kɛbaga ye ka n ba malo ka n fa malo o kama e tun bɛ jɛnɛya to yen donc la woro 2 min tun bɛ don da kɔnɔ ni tun tɛ se ka maga la kɔrɔ min b'o woro la ko e min ye kari ta ni cɛ kɛlɛla e ka mada hɔrɔn de don ni maa o maa kɛlɛla ni n'a y'a ta fɔ k'a ta fɔ ni e ma kuma a ka ca ala fɛ a tigi bɛ sabali n'a sabalila kɛlɛ in bɛ ban donc la woro in den 2 min tun bɛ don i da kɔnɔ ko ka woroden 2 to hɔrɔn da kɔnɔ k'i bɛ se ka kuma wa ko i tɛ se ka kuma donc la ko woro in don mun ye o de ye o woro 2 bɛ don i da kɔnɔ kelen bɛ don kiniyan fan fɛ kelen bɛ don numan fan fɛ i bɛ dɔgɔ in da munumunu i b'a da munumunu k'a da munumunu n'a da munumunu dafala o tuma e b'a ye e y'i kɛ mɔgɔ ye n'i ye woro in kɔrɔ dɔn e ni cɛ tɛ se ɲɔgɔn ma a filanan a tun bɛ taa sigi n'a kun sigila min kɛ o tuma na cɛkɔrɔba tun bɛ n'a bilasira o tun b'a fɔ ayiwa n'a taara karisalakaw fɛ yen a b'a f'u ye ko ayiwa an ka kari ko an kana muso di aw ma a k'a di a den karisa ma u b'a fɔ ko an y'a minɛ n'an bolo 2 ye u b'aw ɲininka yalama aw nana ni sɔbɔsegi ye wa a b'a fɔ an nana ni sɔbɔsegi ye u b'a ɲininka aw nana ni museli ya a b'a fɔ an nana ni museli ye u b'aw ɲininka ko aw nana ni sirakolo sende ye wa a b'a fɔ an nana ni sirakolo sende ye u b'aw ɲininka ko yalama aw nana ni lamu ya a b'a fɔ non an mana ni lamu ye u b'a fɔ ayiwa anw fɛ anw ye fantanw na dɛ don dɔ i bɛ daga sigilen ye fɛn tɛ daga in kɔnɔ a b'a fɔ ayiwa alhamdulilayi an yɛrɛ ka so don dɔ bɛ ten koyi i bɛ daga in sigilen tasuma bɛ donlen b'a kɔrɔ nka fɛn t'a kɔnɔ daga in dabɔla sutura kama o tuma na adamaden n'i donna du kɔnɔ hali n'i ye dunan ye ni kɔngɔ b'i la i bɛ to ka gabuguda de lajɛ o n'i y'a sɔrɔ alhamdulilayi gabuguda cogoya ka ɲi e min ye dunan kɛ e yɛrɛ bɛ nisɔndiya dɔɔni bon maintenant o minnu tun bɛ kɛ sisan a kɔrɔ de tun b'o la an nana ni lamu ya ayiwa ni lamu kɔrɔ ye e kana na kɛ du in kɔnɔ faralikɛla ye an nana ni museli ya museli kɔrɔ ye n'i nana du in kɔnɔ e ka kɛ kalalikɛla ye ayiwa anw ye fanda ye i k'a dɔn don min ni gɛlɛya y'an sɔrɔ o kana k'i ka furu in tiɲɛ sababu ye mari anw ye fanda ye e ka se k'o fana faamu donc la maintenant fɔlɔ fɛnw de tun bɛ sigi tan mɔgɔ de tun bɛ fɛn o ɲɔgɔnna ladilikan caman fɔ i den bɛ taa sigi o kan n'a sigila o kan a ka ca ala fɛ furu tɛ gɛlɛya a bolo a tɛ tiɲɛ a bolo o tuma anw yɛrɛ fɛ bamanan fɔlɔ ni muso donna a tun bɛ yaala ka ji ta kabila bɛɛ kɔnɔ k'a don fiɲɛ bɛɛ kɔnɔ o kɔrɔ anw ni kadi ninnu de ye kelen i kana to i ka kɛlɛ ka se ninnu ma dɛ i ni ninnu ye kelen ye i ka kɛlɛ kana se o ma farida fɛ i bɛ tila ka yaala k'o bɛɛ ka yɔrɔ furan o kɔrɔ anw ni kadi ninnu de ye kelen ye e ni saniya de kan ka se o ma nka ni tɔɔrɔ man ka se o ma i kana to i ka tɔɔrɔ ka se o ma i ka toujours i ka to i ka hɛrɛ ka se o ma. Samaira vraiment Badrissa Kulubali an b'a fo kosɛbɛ e ka jate fɔlɔ cɛ min tun b'a kɛrɛfɛ m'o kɔlɔsi dɛ o yɛrɛ tun tɛ ka disa lamɛn bilen koyi o tun bɛ ka lajɛ de vraiment Samaira Badrissa y'i da tu ni min na vraiment a tɛ tɛmɛ nin kan nin ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka nin dɔw mɛn a tɛ tɛmɛ nin kan siɲɛ yɛrɛ la mais y'a ye ko woroden 2 bɛ daminɛ k'e bɛ kuma wa ma nɔgɔn dɛ fɛn ninnu ye terre à terre de ye yɔrɔ ni woro donna i da yan k'a don yan a yɔrɔ kuma cogo t'o la dɛ a ko miseli ko i bɛ kalali kɛ o ye kalalikɛla lamu k'i b'a fɔ k'a ye k'o t'i kun bari ka d'a kan o ye farali de faralikɛla ye ko ni e bɛ yɛlɛ ka ji kɛ sigiɲɔgɔn bɛɛ ka fiɲɛ kɔnɔ n'i nana o ko kɔrɔ ye ko an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye kelen k'i bɛ tila k'u ka da fura i bɛ tila ka yala k'u bɛɛ ka da fura o kɔrɔ k'i kana so ma k'i nana ni sanuya de ye nka i ma na ni tɔɔrɔ ye ka so ma e ma ka tɔɔrɔ so ma a ye min fana fɔ yɛrɛ Samaira n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka danbe kɔrɔ yɛrɛ la bari ka d'a kan Samaira ala an ka wajulukɛlaw an ka
karamɔgɔw y'o fɔ an ye ko k'a bɛ silamɛya ma na ko danbe ko kun ka bon Mali jamana kɔnɔ a da sera ma yiri munumunu ye ko bugotigiw kun bɛ jɛ jɛnɛya kɔ ko sababuya kɛ n kana somaw ma don u kunna wolo don n'i ye den sɔrɔ e t'a munumunu n'i ye kɔnɔ tiɲɛ e t'a munumunu n'i ye jɛnɛya kɛ e tɛ se k'a munumunu donc sisan o la ni o don aw bɛ sigi kɛrɛfɛ minnu ma deli k'olu si kɛ olu de b'a munumunu o tɛ olu kunna wolo don ye o y'olu somɔgɔw kunna wolo don ye olu yɛrɛ kunna wolo don o ye e min y'a kɛ o ye somɔgɔw malo don ye o ye yɛrɛ malo don ye donc vraiment o b'a yira k'a fɔ an ka danbekɔrɔw ma tunu bamana halisa non Dirisa i Kulubali a tɛ tɛmɛ nin kan b'a dɔn k'a fɔ kanubagaw Samayira nin bɛ diya u ye bi dɛ awɔ ka to ka hakilina jigin ko ninnu la o fana bɛ sigi diya kosɛbɛ tiɲɛ la i y'a fɔ cogo min na Dirisa tiɲɛ na an b'a fɔ kabaliɲuman tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan parce que mɔgɔ caman de bɛ a seereya ko Dirisa ka ladilikan ninnu k'a ka d'u ye ko de b'a ta ka baara kɛ n'a ye ko b'a ye ko wulibali don o ye tiɲɛ o la hali bi Dirisa an ma fara ɲɔgɔn na o a ye fɛn fɔ mara kan ayiwa o ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye denmisɛnnin maracogo a ye dɔɔnin fɔ o kan an ka o ɲɛmada ka sɔrɔ ka bɔ bi da kɔnɔ n'Ala sɔnna adamaden n'i ka den ma mara ka ɲɛ n'a ka kulonkɛ cayara kojugu a bɛ kɛ pɛridi ye e denmansa kan ka kɛ pɛridi ye sigida kan ka kɛ pɛridi ye kabila kan ka kɛ pɛridi ye jamana kan donc e yɛrɛ bɛ mun sigi sen kan pour que pɛridi in kana caya i ka denw na a fɔlɔfɔlɔ kabini n'a ka dɔgɔ waati min n'a ka di ye o ye a mara kuma yɛrɛ la kumabaw ye a filanan fɛn min ka di maa ye dɛ o gosili de bɛ tɔɔrɔ s'i ma o tɛ maintenant e kana o filɛ quoi mɔgɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka den mara dugukɔnɔmɔgɔw karekɔnɔmɔgɔw dukɔnɔmɔgɔw aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka den de mara mais an bɛ waati min na sisan n'i y'i tɛgɛ da i kɔrɔkɛ den kan o y'a sɔrɔ a ba y'a ɲɛ kumu n'a ba y'a ɲɛ kumu kɔrɔkɛ b'a ɲɛ kumu fɔlɔ o tun tɛ yen an bɛ waati min na sisan n'i y'i tɛgɛ da i dɔgɔnin den kan n'i ma farati a ba b'a ɲɛ kumu n'a ba y'a ɲɛ kumu i dɔgɔnin b'a ɲɛ kumu fɔlɔ o fana tun tɛ yen fɔlɔ an tun bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka denw derese ka denw dilan n'u kɛra kabila bɛ ɲɛ jamana bɛ ɲɛ dugu bɛ ɲɛ taaɲɛ bɛ na bon o la tant que an ma segin ka na o kɔrɔma in na dilanli la a bɛ se ka gɛlɛya caman bɛ na an ka sigida la donc la f'an ka segin ka na kɔfɛ ka na o dilanli in na pour que an ka lafiya a kɔfɛ tuguni denmisɛnnin ka yaalaba n'o y'a ka yaalaba ye cɛman fara musoman kan n'i m'i jija i ka den bɛ kɛ kulonkɛ la wala a bɛ kɛ soni ye yaala a fɔlɔfɔlɔ surusi ye o ye yaala ye yaala o jateminɛ na a n'a ni mɔgɔ minnu bɛ taama ɲɔgɔn fɛ n'i ye mɔgɔ ye min tɛ maa sabati a bɛ to ka na aw ka so a ka mara ni aw ka mara tɛ kelen ye juguya tɛ dɛ a fɔ ala ye ni kari n kana kariya aw nɔfɛ bilen anw de taabolo kelen na o ni juguya tɛ kelen quoi mari a laban a bɛna magosa de se e ma avant que a ka magosa se e ma e kan k'i yɛrɛ ɲini magosa ka n'i sɔrɔ o ni juguya fana tɛ kelen quoi o kɔfɛ tuguni e kan k'a lajɛ a ni mɔgɔ minnu bɛ taa ekɔli la ɲɔgɔn fɛ est ce que olu yɛrɛ ye maa kalama ye fɔlɔ wa ni maa kalaman tɛ a wele ka don so kɔnɔ i kana fɔ a ye ni gɛlɛya ye a wele ka don so kɔnɔ i k'a fɔ kari i bɛ ka nin kɛ tan nin tigɛ ne ma nin ye ne fa la ne yɛrɛ ma nin kɛ ne ma nin y'i ba la olu ɲɔgɔnna kumaw a bilasira ni hakili ye k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni bugɔli ye bari bugɔli tɛ mɔgɔ caman tilen quoi a bɛ dɔw tilen nka mɔgɔ man ca quoi f'i k'a fɔ a ye ni hakili de ye ni kodɔn ye ni bonya ye k'a wele ka na i yɛrɛ kɛrɛfɛ k'a baro ɲɔgɔn na ka ani kodɔn kɛ ka bilasira a ka ca ala fɛ n'u kɛra kɛ kuma na u bɛ mɔgɔ caman minɛ mais n'a fana ma kɛ kuma na ani fu bɛɛ ye kelen bari mɔgɔ lankolon ka kuma mana don i den hakili kɔnɔ ka taa mara yen ko e bɛ n'i ka kuma ɲuman in fɔ a ye a t'a mɛn koyi donc ala f'i ka kɔn a ma de. Lala Samayira ko waati sera kɔrɔ sera mais a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw ko u kana jigin an na ko ni Badiri de ani Badiri bɛ ɲɔgɔn na dɛ n'a ni Badiri kɔni karila ɲɔgɔn na o don kɔni o ye leçon ta don caman ye awɔ a kumana mara kan sisan Samayira an y'a ye a ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan den bɛ mara yɔrɔ caman de den tɛ mara yɔrɔ kelen bari ka d'a kan den yɛrɛ tɛ yɔrɔ kelen mɔgɔ ye den bɛ mara so a bɛ mara kare kɔnɔ a bɛ mara kalanyɔrɔ la an k'an janto maraw la kosɛbɛ n'o kɛra siniɲɛsigi bɛ sabati kuma jan tɛ yen ka da nin ka ba waati sera Dirisa Kulubali k'a fo kosɛbɛ a ka bilasirali ɲumanw na jɛmukan kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ a ka di jɛmukan kanubagaw ye o kɔfɛ ka an ka cakɛyɔrɔ k'a maa bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ maa fɔlɔ fo ka se maa laban ma an ka foli bɛ bɛɛ an cakɛɲɔgɔnw o kɔfɛ k'an kanubagaw fo Samayira minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ minnu bɛ sigi sanga ni waati k'an ka jɛmukan ɲɛmada sɔgɔmadon jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seri Fila Tele Jabaranin sanfɛ an b'olu fo k'u barikada o siratigɛ la sa k'a fɔ an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan bakurubaya la ka n'o
y'o yira u la bi jamukan kɔnɔ n'ala ma basi kan na sini fana o ye don dɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na. Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan n'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ye kuma bɛɛ fɔ ka ban baw ye kanuɲɔgɔnw fo ka cɛ ka ɲɔgɔn fo o la ne kɔni ta o de ye hali bi k'a fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye bi ye waati koro mɛni k'a sigi kɔrɔkuru sigide kɛ nin ka bi 22h30 ka taa bila 0h30 Lala Kuyate ni ala ma basi kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ala k'o yira an na aw k'an bɛn. Amana e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di e tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala te zara